على الله توكلت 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 على الله جنين جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جين ودبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda El Haj Amadou Adital diine kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni la k'i ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce Orange Money. An filɛbaw ni an lamɛnbaw cɛ ani muso denmisɛn ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye tubabukalo ale tile 25 n'o ye juillet kalo ye san 2025 an bɛ o la bi kɛba an bɛ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn tulo bɛ an na diɲɛ fan 14 k'u bɛɛ lajɛlen ala ka tile hɛrɛ d'u ma ala ka sababu ɲuman k'an ye an bɛna bato minnu kɛ bi jumadonyaba in kɔnɔna na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ saraka minnu fana bɛna bɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kolosuma kɛba bi dugu jɛra an ɲɛna an ka cɛya tɛ dɔw bɛ yen olu dalen don dɔgɔtɔrɔso la n bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya k'u ye masa in masaman bon ni masa min ye élection ma kɛ ka masa min sigi contestation tɛ min wuli mankan t'a wuli foyi tɛ se a la jabaru masa wahidun an b'ale fana fo kɛba an bangebaa filaw k'olu fana fo maa minnu bɛ yen ni olu b'an dɛmɛ su ani tile an ka se ka nin baara in kɛ an b'u fana fo sɔgɔmada in na kɛba Mali ni Egypte olu ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɛna n'an da don o la baara 3 kɛra Diop ale ni Egyptekaw ka ministre min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ye bolo di ɲɔgɔnmaw kɛ juraw ka soba fana na Egyptekaw ka ministre a taara ye ani an ka commerçants kumana baara kun cɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la mun mana na sɔrɔ o bɛɛ la an nana o d'a ma o tulo ka bi sɔgɔmada in na Draghi
k'ale wuli ka bɔ joliba fan bɛɛ lajɛlen na maninkala kɔnɔna na o baara bɛ senna bi an ka sɔrɔdasi olu bolo min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale y'u bila ka taa o la dɔrɔgu feerela 3 o minɛna katikaw fɛ hɛrɛmakɔnɔ polisiso maaw fɛ n'o ye Bakari El Keta n'a ka cɛdenw ye min mana sɔrɔ o fana an b'o fɛ sanfiɲɛ ale ye tiɲɛni kɛ Yanfoyila Keba maa 3 kɔni joginna maa ni ma to waleya in ale senfɛ minisiri min bɛ seko ani dɔnko kunna lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani baɲumankɛtɔn minnu bɛ yan n'olu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko senkɔrɔma donnoli la Mamu Dafe n'olu fana ye ɲɔgɔn ye an n'an ka kuma kuncɛ n'o o ye bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko aw bisimila jani ale sanfɛ. Keba yani maa min ka siga fɛnba fofo nɔ na min taara n'a ye o ɲini k'o dɔn sɛbɛsun a ka jan dɛ Keba nka maa tɛ se ka sigi a kɔrɔ dɛ suma tɛ ale la ale suma bɛ taa maa wɛrɛw de kan an ka jamana n'o ye an faso ye n'o ye Mali ye maa y'a ɲɛmaaya kɛ k'a daminɛ Daba Keyita denkɛ la Modibo Keyita ka na se kapitɛni Bakari Goyita denkɛ ma n'o ye Asimi Goyita ye Keba a bɛɛ y'i se kɛ maaninfin i da y'i se de n'a ma fara kɔrɔlen lagosi ma Keba kuraw tɛ se ka ɲuman kɛ dɛ maa ye min kɛ i se o de ye ko dɔ tun bɛ Modibo tile la wulikajɔ dɔ tun bɛ se ka kɛ o waati o ma se ka ɲɛ sɔrɔ Musa Tarawele waati Musa Tarawele fana sera ka fɛn dɔw kɛ démocratie tigiw nana olu fana ma se ka o kɛ démocratie fana sera ka fɛn dɔw kɛ furancɛla fanga ma se ka o fana garisigɛ sɔrɔ Keba diɲɛ bɛ ten min m'a bɛn ni min ye an kɔni danganen don min kan maa ma jamana in mara k'i taara faso in juguya la maa ma jamana in mara k'i ma dɔ kɛ Keba nka i bɛ taa ka min to maaw ɲɛ bɛ olu la bi olu bɛ se ka lakali n bɛ ka nin fɔ mun na Keba anw ka jamana an ye taabolo min ta k'o k'an ka baarakɛ bolo ye n'o y'an ka mara kɛcogo ye n'o y'an ka jamana tacogo ye anw k'o de ko démocratie Keba a bɛ maa caman ɲɛna ko parti caman sigi k'a daminɛ ni démocratie ye ayi kabini Mamadu Konate Ala ma hinɛ n'a la olu ka waati Keba parti caman de tun bɛ Mali kɔnɔ koyi partiw de fara-farala ɲɔgɔn kan ka na kɛ RDA ye o fana kɛrɛfɛ tɔn wɛrɛ bɛ minnu ma sɔn o ma olu tor'u ka tɔnya la Keba donc démocratie a mana ni parti caya an ka jamana kɔnɔ nka a nana ni partiw ye parti minnu n'an kun famana k'olu fana ɲɔgɔnnaw ye an ka jamana kɔnɔna na parti sigikun ye mun ye parti ka baara ye mun ye parti ka laɲini ye mun ye anw ka kuntilennaw ye mun ye an ka tabiyaw ye mun ye an ka taabolow ye mun ye sɔgɔmada in na Keba n bɛ taa n'i ye Sine a fɔ mun na dɔrɔn Sine jamana kɔnɔna na Keba olu ye démocratie suma k'a bɛn u ka jamana taacogo u ka jamana faamucogo ani u ka jamana maracogo ma parti belebeleba kelen o de bɛ Sine a bɛ fɔ o ma ko parti communiste chinois Keba min ye nanzaraw ye u ko ko démocratie chinois ko k'olu ma ban olu ye jamana ye jamana min ni jamana tɔw tɛ kelen ye Keba mina na fɛn minnu f'i ye n b'a ɲini fɛ i ka hakili jagabɔ kɛ u kan i k'i miiri n'a banna i ka tila k'i ta fɔ n ye n k'a faamu mun ye Sine kɛ jamanaba ye bi a ko nana cogo di n bɛna o de ɲɛf'i ye i ka se ka faamuyali k'a la n'a ka di ye kana sɔn ne ta fɔlen ma n'a man di ye kana kala don ne ka kuma in na nka min don o kɔni de bɛ ka waleya bi Sinikaw fɛ yen maa caman bɛ yen a b'u ɲɛna ko jamanakuntigi kalata bɛ kɛ Sine wa Keba ayi o tɛ olu fɛ yen dɛ
sɔgɔmada fɛ k'a fɔ ko min ye dugudenw wulila ko n bɛ taa kala ta jamanakuntigi ye o tɛ sini k'a fɔ ko dugu jɛlen filɛ nin ye an bɛ taa mɛriw sigi o tɛ sini k'a fɔ ko an bɛ taa wasadenw sigi o tɛ sini munna o tɛ sini keba sabula sinuwaw ye mun jate minɛ olu ka jamana taabolo u ka tabiya u ka maanifinya u ka seko n'u ka dɔnko an'u ka adamadenya faamu cogo u y'o de don démocratie kɔnɔ k'a kɛ u yɛrɛ ka démocratie ye keba nin ye parti communiste min ko f'i ɲɛna nin ye ale kelen de ye parti ye Chine kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye parti in kɔnɔna na keba parti politique min don a n'anw ka sirabadara parti politique ninnu tɛ kelen ye a n'anw ka karekun parti ninnu tɛ kelen ye ale parti politique keba a ka di n ye min don a la tɛ dɛ maa minnu bɛ don a la i ka kɛ maa ye maa min bɛ ko dɔn i bɛ ko kɔrɔ dɔn i kalannen i bɛ se ka nafa ɲɛ min ye sinuwaw ka tabiyaw ye u ka adamadenya taacogo u ka maanifinya taacogo u ka sɔrɔ kɛcogo an'u ka diɲɛ yɛrɛ faamu cogo o dɔnniyaw ka k'i la fɔlɔ i ka kɛ kodɔnna ye o mɔgɔw keba olu b'olu de ta k'olu de labɛn k'olu lamara k'olu kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ parti communiste kɔnɔna na keba a tɛ komi e bɛ ne ni bɛ wuli sa ko sini k'an bɛ taa don bɛjɛ parti la dɛ ye i tɛ don ten dɛ i taabolo kabini n cini fo ka t'i kunbaya o de bɛ jate minɛ fɔlɔ nin ye maa ye wa maa bɛ se ka ko kalifa la wa a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ wa dutigiya ninnu bɛ se ka d'a ma wa ni ɲɛmɔgɔya dira ma a tɛ jamana janfa wa a tɛ jama janfa wa a tɛ nafolo dun wa olu maa kɛrɛnkɛrɛnnenw keba o de bɛ ta ka don u ka parti communiste kɔnɔ maa minnu talen filɛ nin ye keba i b'a dɔn u ka baara ye min ye ka hakili jakabɔ faso bɛ se ka mara cogo di kɛnɛya ko ta na sira fɛ adamadenya ko ta na sira fɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ san 20 san 30 san 50 san 100 mun bɛ se ka kɛ sini parti mɔgɔw bɛ sigi o de kan fɔlɔ hakili jakabɔ tɔn de don munna u b'o kɛ sabula u ko ko olu fɛ yen olu tɛ se ka kɛ i n'a fɔ jamana tɔw b'a kɛ cogo min sɔgɔma dɔrɔn ka wuli maaw ka wuli ka taa dɔrɔn k'olu bɛ taa kala ta jamanakuntigi ye olu ye min ye o la o ko o m'olu kun minɛ kosɛbɛ keba ko maa min kɔnɔ lankolon don o ka tiɲɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ sinuwaw ko maa min bɛ yen se t'a ye kɔnɔguwan bɛ a la a t'a dɔn n'a sɔrɔ dugu bɛ jɛ k'a sɔrɔ nin na ko maa man k'a fɔ ko ka wuli ka taa maa sugandi k'o bɛ kɛ jamanakuntigi ye ko munna sabula o ka tiɲɛ o ni a bɛ ka taa maa min ta o ka tiɲɛ olu tɛ se ka kɛ kelen ye sinuwaw ko maa min bɛ yen a ma se ka a yɛrɛ dilan a ma se k'a ka du dilan a ma se k'a ka kabila dilan a ma fɛn ɲɛ maa ye a ma fɛn ɲɛ sigida ye wa o tɛ se ka fɛn ɲɛ jamana ye olu ka taabolo n'u ka ko faamuya cogo o de don u ko sen d'aw ma tɔɔrɔ tɛ nka min ye jamana jɔli ye a ka bon o ma sabula i bɛ diɲɛ lajɛ ka diɲɛ taabolo lajɛ ka sɔrɔw lajɛ jamanaw cɛsiranya baaraw yiriwali minnu kan ka kɛ jamana kan ka lakana cogo di ko maa min kan ka taa o maa sugu ta keba f'olu ka kɛ maaw ye maa minnu laminen don n'olu yɛrɛ fana bɛ ko dɔw kalama n'u bɛ se ka ko dɔw ɲɛdɔn sinon ka parti communiste kɛlen don o maaw de ye keba n'i taara i yɛrɛ b'a dɔn baara min b'i bolo ko n'a ka di maaw ye u bɛ se ka kule ko démocratie nka nin de bɛ sini aw fɛ yen u y'a kɛ ka kɛ n'u ka maanifinya taabolo n'u ka tabiyaw ye u yɛrɛ ka ko faamuya cogow ye wa keba kana filɛ ko n'i donna tɔn in kɔnɔna na baara de b'i bolo dɛ i bɛ dɔ de fara i ka tilennenya n'i ka laadiriya n'i ka faso kanu ani ka jamana hakili jagabɔ baaraw kan wa olu maaw keba ninnu de bɛ sini jamanakuntigi sugandi maa tɛ wuli sɔgɔmada da kelen ka taa maaw sugandi ko sabula olu ka jamana kɔnɔna na maa miliyari 1 ani kilancɛ de bɛ sinuwaw fɛ yen a waati yɔrɔ kɔni ko o kɔni o tɛ se ka kɛ ko mɔgɔw ka wuli sɔgɔmada nin fɛ dɔrɔn ko an taara perezan sigi k'olu ta tɛ se ka kɛ ten nin de y'a to keba sinuwaw fɛ yen maa tɛ taa kala ta ka perezan sigi parti communiste kɔnɔ de la olu yɛrɛ de b'a lajɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa min ye misali ye
maa min sera ka ko kɛ maa min jɔyɔrɔ ɲɛna maa min bɛ se ka ko ɲɛ maa min ye faso kunna wolo danbetigi don laadatigi don a bɛ se ka kow ɲɛnabɔ ani maaw bɛ ɲɔgɔn faamu o de bɛ ta a ka dɔnni n'a ka faamu n'a ka basigi n'a ka lafiya n'a ka yiriwali n'a ka kow kama ka jamana ɲɛmaaya ta ka kalifa a la i ye fantan dɛgɛjɛ k'i ka président kɔnɔ e kɔni y'a bila ka taa yɛrɛ kɛ banna ye o somaw na anw somaw mana ɲɔgɔn sɔrɔ o président ya kuma ti ban dɛ Sine ko k'a fɔ ko majorité keba ko majorité kuma caman ma tɛ miiri koyi olu ka ko faamu cogo di ko o majorité min n'an b'o fɔ premier tour deuxième tour ko nin ye temps perdu ba de ye jamanaw ma sabula olu ka jamana ka bon o ma k'a fɔ dɔrɔn k'u bɛ wuli ten dɔrɔn ko ka o sigi sen kan keba min ye misaliya 4 o bɛ Chinois ka nin baara in na n'o y'u ka mara kɛcogo in ye o ye k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye k'a fɔ ko jama peuple a donna tan a bɔra tan ko nin kuma ninnu yɛrɛ kuma lama bɛ maa la yɛlɛ sabula bɛɛ bɛ se k'i ka peuple créer bɛɛ bɛ se k'i ka jama créer bɛɛ bɛ se k'i ka fɛn créer faso kanu faso jɔli ni faso lawalali ani ka faso la taa ɲɛ k'o di maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma k'o de ye Chinois ka taabolo ye ka jamana to yen ten ko peuple ko tan peuple donna tan ko o tɛ se ka kɛ jamana n'i b'a fɛ k'a mara i bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ ko dɔn u bɛ ko kɔrɔ dɔn minnu ni dɔnniya bɛ u la n'u bɛ jamana taabolo n'a tabiya n'a a kaw bɛɛ lajɛlen dɔn i b'olu bila k'a kɛ keba a san 40 ye nin ye Chinois filɛ nin ye bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la dɛ jamana maracogo min filɛ u bolo nin ye o san 40 kɔnɔna na e ko bi diɲɛ kɔnɔna na sɔrɔko la Chine tɛ filanan ye fiyewu n'a tɛ nin kana kɛ fɔlɔ yɛrɛ ye sabula lamɛnnikɛnw tɛ se ka ten ti u ɲɛ kan o waati kelen na anw bɛ parti politique ko la yan anw bɛ démocratie ko la yan dɔw bɛ na o bɛ san 5 kɛ o t'a to an b'o gɛn an ka jamana bɛ basigi cogo di an bɛ se ka yiriwali baara kɛ cogo di an bɛ se ka fɛn sigi cogo di min bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye Chinois ko ko o de la olu bɔra anw ka mara kɛcogo ninnu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ye jamanadenw ye maa kalannenw min ye kodɔn bɛ u la ko k'olu ta k'olu kɛ jamana ɲɛmaa ye k'o tɛ se ka kɛ degun ye sabula n'i y'i yɛrɛ kalannen n'i bɛ ko dɔn i bɛ ko kɔrɔ dɔn i bɛ tabiyaw dɔn n'i b'olu ka parti kɔnɔ keba sanfɛ i tɛ se ka kɛ maa nin ye tuguni a tɛ ku i la yɛrɛ wa k'a fɔ fana ko n bɛ n yɛrɛ maja maaw ye ayi i bɛ min dɔn i bɛ se min na o de b'a to maaw b'i bonya tɔn in kɔnɔna na i t'i don a la fana k'a fɔ ko a ka di i yɛrɛ ye ten dɛ i bɛ don a la sabula maaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka ko ɲɛ ko olu de b'olu ka jamana a décision baw ta ko n'i ye Chine ta k'a lajɛ bi sɛgɛn tun bɛ maa minnu na a bɛ maa 1,800,000 o tun ye san 30 tɛmɛnenw na ko mɛ ko bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko Chine ye min sigi sen kan Huawei ye Chine ye Alibaba ye Chine ye Tencent ye Chine ye n'i taara Chine dugu la bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ girin a kan a sugubulonw a sirabaw a minɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɔ malo da dumunifɛnw bɛɛ lajɛlen ka taa se subahana mansiw ma min ye intelligence artificielle ye ko nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ Chinois fɛ yen bi u ti ɲɛbɔ maa fɛ maaw de ɲɛbɔlen don u fɛ u ka jamana ka basigi u ko k'u b'o fa ni démocratie a bilikanboli ye tuma bɛɛ don o don aw sigilen don a fɔlen don président ɲɛna k'o bɛ taa sini o bɛ taa sinikɛnɛ u ka san ko kuncɛ kumaw fɔlen don a ye o waati kelen Chinois fɛ yen olu ka jɛkulu parti in kɔnɔna na keba maa minnu sugandilen don olu bɛ baara kɛ ka hakili jabɔ kɛ san 5 kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ san 30 kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ san 50 fo ka taa se san 100 ma baara belebeleba jumɛn bɛ se ka kɛ u ka sira min bɛ n'a fɔ ma ko route la soie o dilanna n'o miiriya de ye yiriwali minnu filɛ n'u bolo k'u ka duguw dilan k'u ɲɛ k'u ka duguw lataa ɲɛ ka se ka baarabaw kɛ maaw ni maaw denmisɛnninw ka na maakɔrɔw ka na maaw ka falen ɲɔgɔn na a ka se ka sigi sen kan ko a fanga ye nin parti in de ye a fanga ye nin miiriya in de ye a fanga ye nin fanga maracogo in de ye fanga maracogo min bi ni hali diɲɛ magobatigiw yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ a la sabula a fɔra ko démocratie keba i yɛrɛ bɛ se ka min ɲɛ min bɛ se ka bɛn n'i ka jamana ye ka n'a ye ko tɔw b'a la ten i min bɛ bɛn e yɛrɛ ma i b'o de ta k'o de k'i fɛ jamanaw bɛ élection tɛ kɛ yen o élection ko kuma tɛ foyi tɛ fɔ olu fɛ yen président tɛ sigi vote tɛ kɛ nka o jamanaw ni arabu jamana ninnu e ye élection ko kuma dɔ de mɛn yan o y'u balo ni
autant ni kirikara kiru ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ tɛ giru lu nɔfɛ nin ya e yɛrɛ tɛ k'a ɲini k'i bɛ taa Dubaï ya i y'a mɛn don jumɛn ko Dubaï ko taatɔ filɛ vote la nin ko baara tɛ kɛ bi keba an bɛ ka nin fɔ mun na parce que diɲɛ ye ka misali ɲumanw de ta démocratie n'a liberté d'expression o cɛ ka ɲi nka chinois ye mun bila o nɔ na sigikafɔ bɛn ni kelenya fɛn minnu bɛ se ka ɲɛnabɔ n'olu ka tabiyaw ye o ka fisa kuma o kuma kalata n'a balawu n'a siɲɛta n'a mancina n'a a tɔgɔcɛ n'a duguci n'a kabilaci n'a sinikanci ani a kɔdon ɲɔgɔn ma ko bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ sini maa kalannenw sini kodɔnnaw sini senkolaw u ye misali di diɲɛ ma diɲɛ maracogo la maracogo min ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye a jaabiw ko bɛɛ ɲɛ bɛ o la sɔrɔ ko ta na sira fɛ bɛɛ ɲɛ b'o la yiriwali ko ta na sira fɛ sini min tun bɛ geribu palan ta ka maaw deli bi jama jɔlen don ale de ka da la ni geribu palan ye ko maaw kan ka nin lajɛ nin kan ka kɛ misali ye wa sini tɛ jamana ye keba ko a ye maa mara k'a ka jɔnyajuru dalen don i tɔ na don o don a bɛ n'i ka dugujukɔrɔ nafaw bɔ ka taa n'a ye ayi sini tɛ o jamana ye sini ye jamana ye n'aw bɛnna min ka jamana fɛ a b'o baara kɛ nka o t'a bali keba k'e yɛrɛ ye tigilamɔgɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ o waati min na anw bɛ girin na ko démocratie anw bɛ kuma caman baw la sini bɛ ka fɛɛrɛ ɲini k'a ka yiriwali baaraw kɛ a ka ɲɛtaa baaraw kɛ yaasa ka se ka bila tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛ keba ne bɛ ɲininka sisan o siniwaw ka nin fɛɛrɛ in o e yɛrɛ b'a ye cogo di i kan kɔrɔ ta dɛ a ka ɲi k'o fɔ na o kuma mun kɛra ne bɛ k'a bɛɛ fɔ dun a ka ɲi ayiwa sɔgɔmada in na an ye nin fɔ mun na keba an b'a mɛn maa caman da ko mara tɛ se ka kɛ ko ni démocratie tɛ k'an kana ala an da k'an miiri n'a ye an ma ban o ma o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye nka démocratie jumɛn de don anw ka maa minnu ye kalan kɛ olu y'anw ka tabiyaw n'an ka dɔnbatigiw kɛ cogo di dɛ maa minnu b'anw fɛ yan n'olu bɛ ko dɔn n'u bɛ ko kɔrɔ dɔn u ye jɔyɔrɔ jumɛn d'u ma siniwaw filɛ k'u taw ta ne k'u don ba la ka baara kɛ n'u ye a tɛ fɔ ko ni diplôme nana ka bɔ Sorbonne na k'i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ mali bisimilayi fo a kunu ko fo a bi e jɔnni ye k'u ye jɔyɔrɔ d'a ma n'a ma fɔ k'i kana n'i ka CV i ye forosigi dɔ ye ka foro minisiri to ka d'o ma fɔlɔ i ye maa ye ko bɛɛ sɔnnen don maa min ye a ka taabolo n'a ka ko kɛcogo la ko vraiment karisa bɛ nin dɔn a ka ko faamu kama an ka danaya da kan i y'o ye fɔlɔ a bɛɛ ye CV tigi ni diplôme tigi ye u y'an bila min waati min na chinois bɛ k'u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra ko mɔgɔ min bɛ se dɔnko la i bɛ se fɛn na u b'i lajɛ k'i jate minɛ k'i lakɔlɔsi i bɛ don tɔn na maa min bɛ fɛn wɛrɛ ɲɛdɔn min t'o fana ye n'o ye taabolo wɛrɛ ye n'o ye jamana ka nafa ye ni jamanadenw bɛ fɛn sɔrɔ a la u b'o fana ta k'o don ka tɔn kɔnɔ keba o maa ma falenw de bɛ jɛ k'a fɔ ko keba de y'an ka jamanakuntigi o b'a sɔrɔ keba yɛrɛ fana a fana ti maa nin ye dɛ nka nin bɛɛ n'a ta anw yɛrɛ bɛ fɛ ka sira jumɛn de d'an ka démocratie ma keba an b'a fɛ ka taa sira jumɛn fɛ an b'a fɛ ka mun sigi sen kan anw yɛrɛ ka jamana bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de kɛ n'o bɛ an b'an yɛrɛ ye o la keba tubabukɛ de nana anw fɛ yan a nana baara la a natɔ a n'a ka denbaya mana ale nalen cuisinier dira a ma chauffeur dira a ma boy dira a ma planton dira a ma assistant dira a ma k'a ka an furakɛ a ka to an kɛrɛfɛ anw minnu yɛrɛ b'an ka so bi anw fana kɛlen don k'o planton kelen ta k'o gardien kelen ta k'o fɛn kelen ta o tuma an b'a fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ cogo di taa ministre so la ministre nagakɔrɔmɔgɔ ye joli ye directeur de cabinet attaché conseiller communication secrétaire général nin bɛɛ mɔgɔ kelen nɔfɛ jaabi jumɛn sɔrɔla a la a n'a musaka an ka jate minɛ mun bɛ bɛn an ma n'an b'a fɛ ka yɛlɛma yɛrɛ kɛ nin fɛn fɛn filɛ nin ye jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ service directeur la keba a n'a ka chauffeur n'a ka planton n'a ka garde n'a ka secrétaire o jate jamana ka nafolo la i ka gouverneur ta i ka préfet ta i ka sous préfet ta i ka directeur tɔw ta i ka ministre ta i ka jamana ɲɛmaaw ta i ka institution ɲɛmaaw ta nin bɛɛ lajɛlen musaka lajɛ jamana kɔnɔ an y'a ye jɔnniw na tubabu u nana n'a ye cogo di mara tun t'anw fɛ yan wa a tun b'an fɛ yan o mara taara min an ko an tɛ dugutigi fɛ an tɛ alimami fɛ an tɛ tontigi fɛ an t'a fɛ ka donso ye an t'a fɛ olu ka gɛrɛ an na olu ka dɔnniya
an b'o kɛ mamuna ye k'olu majana ye kɛnɛw kan nka an tɛ baara kɛ n'a ye k'an ka taa ɲɛ an bɛ taa ɲɛ cogo di e ka jamana sigilen don min kan o don ko dɔrɔn ne bɛ misali kelen ni ma kiba n tɛ taa yɔrɔ jan dɛ Asimi ka bɔli laban jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a misali d'i ma Asimi nana ka ɛri joli ka mɛga kuma tubabukan na I ye jɔn ye kala ka kala dɔ ɲina ka bɛn n'a ye bamanankan daminɛna a kɛra cogo di an ka k'an yɛrɛ ye sa a ma fɔ mɔgɔw nana mun d'a ma k'a man ɲi mɛ minɛn jumɛn bɛ kɛ k'a kɛ ka baara kɛ bi na anw bɛ nafa sɔrɔ o la min yɛrɛ ka jugu halisa anw nɔrɔlen don tubabukan in na halisa anw b'o tubabukan kolon in nɔfɛ a ta k'a lajɛ kɛ ni a taara mission na keba mɛ nin to yen n'i ye nin fɔ a bɛ kɛ kɛlɛ ye quoi parce que fɛn caman de bɛ yen n'an ko an bɛ yɛlɛma fɛ an bɛ fɛ an ka nafa ka sɔrɔ an ka jamana ka lafiya an k'olu lajɛ dɔrɔn man a ma se discours la a ma se fɛn na wa an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ keba falen dɔw bɛ yen u k'o d'u ka baara la o ye ne kɔni ka bi sɔgɔmada in na cadeau ye ka d'u ma mun na ministre premier ministre bɛ taa yɔrɔ min président bɛ taa yɔrɔ min o don baara tɛ kɛ Mali kɔnɔ dɛ ministre bɛɛ bɛ taa u n'u nɔfɛ mɔgɔw monsieur le ministre an tɛ se k'an bolo maga a la cérémonie ba joli bɛ kɛ nin waati laban ninnu na o fana ka jate minɛ an k'an ka tabiyaw don an ka taabolow don an ka sinafɔ baarakɛcogo an ka kɔrɔbɔrɔ baarakɛcogo an ka fila baarakɛcogo an ka miɲanga baarakɛcogo an ka bamanan baarakɛcogo an ka bozo baarakɛcogo an ka maraka baarakɛcogo an ka laadaw an ka tabiyaw an ka ko faamucogo an k'u don an ka kow la dɔɔni sa dɔ kɛra an ka yɛlɛma lajɛ ten diɲɛ bɛɛ bɛ taa kuma ka kan na diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an fana ka bɔ an ka kan na sa wali kan tɛ se ka maa kɛ foyi ye a tɛ foyi ɲɛ Chinois ka tɔn in filɛ nin ye keba jɛkulu dɔ b'a kɔnɔ a tɛ foyi kɔnɔna na ni laadaw ko taacogo tɛ jɛkulu dɔ b'a kɔnɔ o tɛ foyi kan ni adamadenya yɛrɛ tɔbɔtɔli ko n'a faamuyali ko tɛ dɔ b'a kɔnɔ Chinois ka sariya ye mun fɔ u bisimila fo u bi n tɛ se ka don a womisɛnw bɛɛ la mɛ nin ye ko de min kan k'a to an kan k'an miiri an bɛ fɛn minnu fɛ an bɛ fɛ yɛlɛma jumɛn ka kɛ an ko k'an bɛ fɛ yuruguyurugu ka ban keba ministre kelen de bɛ Mali musaka bɛɛ kuma fɔ e bɛ fɛ yuruguyurugu ka ban cogo di Mali bɛɛ ministre kelen aw yɛrɛ ma o bila yuruguyurugu la ka ban e nana e ka marché kɛ e ye dɔ di nin yɔrɔ in na a y'a ta kɛ mɛ n'a fɔra sisan nin dɔw bɛ ɲɛnabɔ cogoya wɛrɛw la o tigi bɛ kɛ wara de ye aw bolo a tɛ se ka minɛ o fɛn dɔ fana b'an ka baarakɛyɔrɔw la bi hali ni ne ye ci san i ka taa fɛn dɔ nɔfɛ i natɔ u b'u ɲɛ jɔ i la k'o kuma e bɛ taa n'a ye ten yan hali ni dɔrɔmɛ kelen don u b'i ɲininka k'e bɛ taa n'a ye ten olu ta ye jumɛn ye a la maaw ye kariyara ya keba ka an ɲininka olu bɛ mun sɔrɔ ko dɔw la n ye Chinois ta mɛ n bɛ fɛ an faso fana ka keleya an yɛrɛ k'a lajɛ keba an ka kumaw an b'u fɔ pour que ɲɛmaaw ka misali de ta an m'a fɔ a bɛɛ ka kɛ dɛ nka an ka sira dɔ ta an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ min na an ye dɔ kɛ walitaw la ten dɛ mɔgɔw de bɛ na ni fɛnw ye keba anw fɛ yan projets ye u b'a fɔ a y'a kɛ tan wari b'a la an b'a fɔ ko an b'a kɛ a ka ɲi an ma wa a bɛ nafa ɲɛ an ma wa sini ɲɛsigi b'a la wa a bɛ se ka fɛn nafa wa bi ni sini ma sinikɛnɛ ma jaabi jumɛn bɛ sɔrɔ a la an ka sira foyi t'o la wari b'a la dɔrɔn an b'a dun nin bɛɛ kan ka kɔlɔsi sɔgɔmada in na nin ye n ka cadeau ye k'a di an ka marabaaw ma ni fili min yera kuma na maaw ka hakɛ to dimi tɛ funu tɛ hakilila yira don jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na anw ka faamuya cogo la sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa Keba an bɛ segin ka na an ka kumaso kɔnɔna na yan bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ Egypte kaw ka ministre b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale bɛ taama n'an fɛ ani jagokɛlaw caman min ye Badr Ahmed Mohamed Albeteyi ale kɔni ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa waleya in ye bɛ tali kɛ min na sa o ye bolodi ɲɔgɔnma ye ka kɛ ni Mali ale ni Egypte jamana olu ka ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna na ye min ye san daminɛ waati la sa an yɛrɛ ka ministre n'o ye Ablaye Diop ye ale min an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye ale ni an ka wolomasiri tabaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara olu kun taara min ye Egypte kaw fɛ yen Keba o taama o kɔmasegi de ye nin ye yaasa ka se ka sira kɛ sa Bamako ale ni Caire ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Egypte faaba ye Ablaye Diop a ye a di ɲɔgɔnkɛ in o bisimila an ka jamana kɔnɔ
taabolo bɛ se ka kurakura cogo min na balimaya ni sinjala ani bolodi ɲɔgɔnma na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kun fɔlɔ kɛra mun ye juraw ka soba la sa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka ko kunna olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa o de kɔfɛ sa Ablaye Diop ale ni a diɲɔgɔnkɛ n'o o ye Egypte ministre ye u nana sa ka na baro sigi sen kan u maa fila tilalen kɔ ka ɲɔgɔn ye kuma min u bɛɛ lajɛlen kun ka maa mafalenw b'u kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumaw ye tali kɛ mun na sa o ye bolodi ɲɔgɔnma in yɛrɛ ko bɛ cogo di Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko kumaw u ye kumana o kan min ye subahana mansinko kumaw ye taji k'a fɔ min ye kurankura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni taji ye sɛnɛko ni dugujukɔrɔ nafako ka taa se sobaw jɔli ma u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ kɛnɛya ko subahana mansinw baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Egypte ko sa ko ale bɛna min ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba dayɛlɛ yan a fɔ ma ko 4e référence Mali kɔnɔna na yaasa ka se ka dɔ fara ani Mali ka bolodi ɲɔgɔnma kan wa min ye bolodi ɲɔgɔnma in ye fana ko a bɛna taa sira caman fɛ lakana ko Bamajɔni ka wale kɛbaaw kɛlɛliko kuma o fana bɛ a la an fanfɛ bolo fɛ min ye Egypte ye k'a bɛna dɛmɛ ɲɔgɔnya kɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya b'a to sa cɛncɛn fo ka jamanaw minnu faralen don ɲɔgɔn kan bi n'o ye AES kɔnɔna ye a bɛna olu fana boloma dɛmɛ u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na ka ɲɛsin Bamajɔni ka wale kɛbaaw ma Ablaye Diop ye a yira sa k'a fɔ i ye wale ɲuman dɔ ye k'o ɲɛsin Egypte ma Egyptekaw k'u fo ko sabula MINUSMA u tun b'o kɔnɔna na an fɛ yan kɛba Egypte sɔrɔdasiw taatɔ olu bololankolon taara koyi u nana ni minɛn fɛn fɛn u y'a bɛɛ lajɛlen di Mali ma ka taa k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen to yan k'an k'olu ta k'an k'o fara an ka minɛnw kan min ye Egypte ye ani Mali ka teriya bila ko tɛ kabini Modibo Keyita tile la i ɲɛ bɛ hôtel la min jɔlen na ka ɲɛsin ORTM ma Egyptekaw olu bolonɔ do kɛba Gamel Abdel Nasser ale de baara kɛ nin waati na sa jamana fila ninnu kɔni ko se ka bolodi ɲɔgɔnma kurakuraya baara belebeleba minnu bɛ Mali bolo ni Egypte bɛ se k'i sen don o la k'olu fɔ balimaya ni sinjiya kɔnɔna na min ye o bolonɔbila sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra minisiriso la n'o y'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ye bɛnkan sɛbɛn belebeleba n'o ye Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu bɛna sigi sen kan don nataw kɔnɔna na ani u ka jamanaw ko kɔnɔna na sa u bɛna o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye arabu jamana in ye n'o ye Egypte ye ale yɛrɛ sɔnna ko ye ko Mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye bolodi ɲɔgɔnma ye ko k'a kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sa waati ni waati u na hakilila jigi kɛ baara minnu bolodara ani baara minnu sigira sen kan olu bɛ se ka kɛnɛ ɲɛnabɔ cogo min na min ye Egypte maa mafalen ye yanni ani Diop ka ɲɔgɔn ye u kun taara juraw olu ka so la n'o ye chambre de commerce ye CESIM kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan ye Ablaye Diop ale tun bɛ o la an ka minisiri min bɛ yen n'o ye u b'an ka jagokow kunna n'o ye Musa Galabu ye Musa Alassane Diallo ale tun bɛ yen Radouane Ali ni ale ye commissaire à la sécurité alimentaire ale fana tun bɛ yen min ye CNPM maaw ye ka taa se CESIM yɛrɛ maaw ma ale ni kɛnyɛrɛye ye tigilamaaw caman tun bɛ kɛnɛ kan Musa Alassane ye Mali ale ka taabolo min bɛ senna bi n'o ye Malikura taasira ka bɛn ni san 2063 ma a nana a maɲɔgɔnlanw bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ u bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko kan kuranko dugujukɔrɔ nafako bayɛlɛmaliw ka taa se subahana mansinw ma min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen b'an fɛ yan n'o ye agence promotion d'investissement ye o baarakɛcogo u ka maaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na o kɔnɔna na ka na baara dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ u y'o fana ɲɛf'u ye Dr Abdelati y'a yira sa k'a fɔ ko Egypte kɔni ye nin bɛɛ faamu hakilina min bɛ u la ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ani k'a bolo di Mali jamanadenw ma o bɛna sigi sen kan ka kɛ ni AES ale ka ŋunanfan ye bolodi ɲɔgɔnma jamana minnu bɛ farafinna olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka baɲumankɛw n'u ka sengolaw fana minnu nana kɛnɛ kan olu fana dɔw na tila ka segin ka na u ni an ka juraw bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min ka baara kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ yaasa Mali ni Egypte ka baaraya bɛ se ka sinsin cogo min min ye Egypte minisiri ye a y'o dangɛnɛmaya o bɛɛ de kɔfɛ sa yanni a ka segin taara Kuluba faama sigiyɔrɔ la Général d'armée Assimi o fana y'a bisimila ye a nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Egypte masakɛ ye n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye général ale ka bataki kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di Assimi ma k'a ɲini a fɛ fana k'a yira sa k'a fɔ ko jamana fila in bɛ se ka dɔ fara cogo min na u ka bolodi ɲɔgɔnma kan n'u ka wuli ka jɔ kan sɔrɔdasiko ta nasira fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ yiriwali kuntalajanko ta nasira fɛ ko k'o bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya min ye baara min bɛ yen bi n'o b'u ni kan kosɛbɛ ni jugawale ni bamaja wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye dɛmɛ bɛ don Mali ani AES jamanaw ma cogo min na kuntilennaba minnu bɛ u la u y'o fɔ nin waati in na Mali diɲɛ kɔnɔ ni farafinna kɔnɔ ani Egypte kuntilenna ye kelen ye o tɛ bila ko ye o sɔrɔla min y'an ka jamana ale ɲɛmaa fɔlɔw fɛ
wolo di ɲɔgɔnma la kurakurali bi a bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu minnu na sa o la belebelebaw ye dugu jukɔrɔ nafa ye ka taa se kuranko sɛnɛko yɔrɔbaw olu jɔli ma ale ni kɛnɛyako k'o bɛɛ lajɛlen sinsin min ye Egypte ye sa k'a kɔni bɛ ka jija kosɛbɛ ni waleya minnu fɔlen filɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi joona Mali ni Egypte u bɛ se k'u bolo ni ɲɔgɔn bolo cogo min na ka fara AES jamanaw kan dɛmɛ bɛ se ka s'u ma basigi ni lafiya u bɛ se ka n'u ka jamanaw kɔnɔna na u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya baara kɛ cogo min na Egypte ko ale ka laɲiniba ye o ye Ablaye Diop ale tun bɛ nin fana lase in kɛnɛ kan min kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo kiba n'an bɔra yen an bɛ taa Badugu Jolibakaw fɛ yen min ye maninkala kɔnɔna na sa baara sigilen no sen kan ko Joliba bɛ se ka saniya cogo min Dragiw ale ni Mulɛnw olu caman kɔni da walona kunungo wulikajɔ in sa n'o ye Joliba saniya ye ale laɲini ye min ye sa Joliba yɛrɛ sa a kanku ni a kɔti a tintinw bɛɛ lajɛlen sanfɛla la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka taa sanubɔ kɛ k'a sɔrɔ yamaruya foyi t'u bolo waleya in kɛkun y'o ye wolomasiri tabaw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko groupement tactique taama n'o ye garde nationale ka bolofara ye olu ye baara daminɛ kalo tile 21 ka taa sa tile 23 ma wulikajɔ in senfɛ sa Dragi kɔni caman u y'olu kari k'olu da walo ka t'olu fili kɛrɛfɛ min ye baara in kɔnɔna na fana dugu minnu bɛ yen n'u sera olu ma ka taa baara in kɛ o ye Bangumana ye Amdalaye Kangaba Balanza ani Daga min ye nin waleya in ye sa wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale ko sa k'u kana nin baara in kɛ maa bɛ yen ko Dragi b'i bolo sanubɔ minan b'i bolo Mulɛn b'i bolo n'o ye machine juguba in ye n'a bɛ ɲɔɲɔli kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen dasi ka bɔ yen nin kuma in lasira maa min fɛ sa o ye commandant Michel Kone ye n'ale bɛ groupement tactique d'intervention taama in kɔnɔna na garde nationale tɔgɔra a ko ko min ye tile 3 baara in ye u sera ka machine n'o ye Dragi ye 206 u y'olu kɔni kari ka bin Mulɛn n'o ye susulikɛla in ye sa o 6 minnu tun bɛ yen n'o ye maliyɛnw ale ni jamana wɛrɛ maaw ta ye a ko fana n'o ye commandant Michel Kone ye ko yaasa ko in ka se ka kɛ ka ɲɛ a ɲinina dugudenw fɛ sa ba ale kɔni ka lakana baara minnu bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛlaw fɛ jɛgɛmɔnaw ni baganmaralaw tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ ji in na u k'u hakili to o la sabula bibi na olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye wa min ye baara in ye a na to senna sa fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Kati hɛrɛmakɔnɔ polisiw n'o olu ka ɲɛmaya bɛ commissaire principal de police Bakari El Keita bolo a n'a ka danga Alassane Traoré olu ye wulikajɔ kɛ nin kalo in kɔnɔna na k'u tɛgɛ da drogue feerela maa 3 kan Kati waleya in sɔrɔla cogo min sa maa dɔ de kɔni nana ka na kofɔli kɛ kofɔli y'a jira sa k'a fɔ k'u ɲɛ bɛ maaw la maa minnu kɔni bɛ drogue feere kɛ yɔrɔ dɔw la Kati ale kɔnɔna na wulikajɔ senfɛ sa min ye brigade maaw ye olu kɛlen k'u ka wulikajɔ kɛ siganama kɔni 3 u sera k'u bolo daw kan a maa fɔlɔ o ye MC ye ale san 20 ye MCO o ye san 51 ye min ye HP ye ale san 32 ye mina minnu sɔrɔlu bolo sa o ye drogue ale cannabis biriki ale ni kari biriki tilancɛw olu fana yer'u bolo dɔgɔtɔrɔ k'a fɔ fura n'o ye yala fura ye fana o caman drogue yɛrɛ dilanlen k'a ban pewu min kan ka kɛ mana papier kɔnɔ k'a min ale ni tramadol nin bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ u bolo baara in bannen pewu min ye Bakari El Keita n'a ka cɛdenw fɛ keba u ye maa ninnu latɛmɛ sariya tigilamaw fɛ yen wulikajɔ in ka foli kɛ sa wolomasiri tabaw ka wulikajɔ basigi ni lafiya u b'o kɛ ka kɛ n'u ka ɲɛmaabaw olu ka ko hukumu kɔnɔna ye n'o ye polisi directeur ba yɛrɛ sa contrôleur général de police Youssou Kone ale ni ministre n'o ye Dawudu Ali Mohamɛdu ni ye mara ministre min sigilen don jamana kɔnɔ lakana kunna wa min ye Bakari ye a y'a ka cɛdenw fo ni wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na ni maa ninnu tɛgɛ seren ka da u kan n'an bɔra yen Masinakaw fɛ yen waati laban ninnu wulikajɔw ye maa minnu sɛgɛn kosɛbɛ o kunkolo yanfan fɛ barosigi bɛ ka kɛ sa olu bɛ se ka lafaamuya cogo min na min ye maa minnu bɛ yen ni olu tɛ se ka k'u gwɛlɛkanw kɔrɔ tigɛ bɛ minnu dusukun na nin waati in na kɛnɛya tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya centre carter maaw olu ye barosigi kɛ sa maa 30 ɲɔgɔnna k'olu n'u hakili yira ɲɔgɔn na dugutigiw tun bɛ kɛnɛ kan cogo min na jɛkulu ɲɛmaaw fana tun bɛ yen waleya in kɛkun ye min sa maa bɛ yen bi ko kɔni degunnen don ka kɛɲɛ ni waleya ninnu ye u bɛ se cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ u ye u hakili bɛ sigi cogo min na bɛɛ ni kelenya o hukumu kɔnɔna na Farni ko ale kɔni tunnen don kosɛbɛ Bafulabe marabolo la Mayinakaw fɛ yen Bafulabe Farni mugu ale kɔni tunnen don kosɛbɛ min ye 50 kg ye ko o kɔni n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ o tun bɛ feere 4000 ni 300 bi a kɛra 4000 ni 800 ye 200 o farala kan nka o bɛɛ n'a ta min ye buuru kɔni sɔngɔ tolen don 20 na fɔlɔ maa minnu bɛ yen ni boulangerie b'u bolo u kɔni bɛ ka welelima kɛ sabula fɛn minnu b'u bolo n'o y'u ka stocku ye yanni olu ka ban u kɛlen ka minnu mara kɛrɛfɛ yanni o ka ban
be wololuma daka sa jamana ɲɛmaw fɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa min ye farini ko dɛsɛ in ye o kana taa ɲɛ dɔgɔkun min sigilen sen ka sa denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ se ka fura d'olu ma n'o ye azithromycine ye masinakaw fɛ yen o baaraw olu daminɛna min ye nin baara in ye sa ale kɔni bɛna na to sen na sa fo waati min ye masina yɛrɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in ye n'o ye campagne ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu bɛ u tile 6 la ka taa se u kalo 59 ma a bɛ ta ka ɲɛsin olu de ma fura min kofɔlen filɛ nin sa ale kɔni bɛ bana caman bali denmisɛnninw farikolo la kosɛbɛ ale degun caman bali hali denmisɛnnin minnu fana n'olu si bɛ san 1 na sa n'u ye san 1 tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen sɛmɛ ka se ka ye baara in na wa a bɛ to senna sa fo ni juillet kalo tile 27 yafoyilakaw fɛ yen fiɲɛba dɔ ale ye tiɲɛni kɛ dugu 5 kɔnɔna na dugu 5 minnu bi ni olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la fiɲɛ in ale kɛra fiɲɛ kolonba belebele ye nin kalo in tile 23 dugu minnu bɛ sa n'a sera olu ma o ye Bajugufa ye ale ni Komana Soloba ka taa se Yalankɔrɔ Sololakaw olu fana ma min ye Moribala Solenkɔrɔ ka taa se ninnu bɛɛ lajɛlen Keba olu bɛ Sere Musa ani Sanu komini o de kɔnɔna na baara in ko a jugara kosɛbɛ sabula maa 3 o joginna na min ye tɔliw kɔni ye fiɲɛ olu caman ta ka taa n'u ye yiri dɔw fana olu fana bɔn pewu ka t'olu fana fili kɛrɛfɛ sapeur pompiers ye wuli ka jɔ kɛ yaasa maaw n'u bolominɛw tɔw bɛ se ka lakana cogo min na basigi ni lafiyaw ka se ka na yaasa ka se ka dɛmɛ don ni maa ninnu ma nin waleya in kɔni kɛra sa maa 3 o de joginna min ye maa wɛrɛw fana bɛ yen bi olu ka minɛnw caman tiɲɛna fiɲɛkolon in ale senfɛ vitamine A dili o bɛ senna bankasikaw fɛ yen denmisɛnnin minnu kan ka vitamine sɔrɔ sa o ye denmisɛnnin 85 241 ye min ye vitamine dili kɔni a daminɛna bankas marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Baɲangarakaw fɛ yen denmisɛnnin minnu sa n'olu kɔni b'a daminɛ kalo 6 ka taa se kalo 59 ma baara in bɛ ka kɛ olu ka hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka u dɛmɛ bankas CSRF maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye a tile 4 baara do yaasa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ maaw ka bɔ n'u denw ye Seko ani Dɔnko hukumu kɔnɔna na minisiriso min bɛ Seko ni Dɔnko kunna n'o ɲɛmaya bɛ Mamudu Dafe bolo kunun ko lasigiden minnu bɛ an fɛ yan n'o ye jamana wɛrɛ lasigidenw ye ale ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka ta ka don Seko ni Dɔnko la a n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye kunun ko jɛrɛ in senfɛ sa minisiri Mamudu Dafe a y'u fo u ka ŋaniya ɲuman na ani kuntilenna min bɛ Mali jamana ɲɛmaaw la bi kuma tɛ ɲinan san in kɛlen don Seko ni Dɔnko san ye fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo u bɛ se cogo min na ka bɛn k'u bɛɛ lajɛlen bɛn kelen ma yaasa Seko ni Dɔnko maaw bɛ se ka tɔnɔbɔ a ko la cogo min na min ye ɲinan san in ye o hukumu kɔnɔna mana tɛmɛ fana baara tɔw bɛ se ka kɛ cogo min na jɛrɛ in senfɛ sa minisiri Mamudu Dafe ale kɔni y'a yira lasigidenw na 10 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ kɛnɛ kan ale ni dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ Seko ni Dɔnko dɛmɛ k'u ka hakilinaw kɛ kelen ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ Seko ni Dɔnko dɛmɛcogo ɲuman na ani u ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnmaw la u k'olu bɛɛ lajɛlen fana sigi sen kan lajɛ in fana a kɛra sababu ye waleya minnu bɛ senna bi Seko ni Dɔnko maaw dɛmɛniko ɲuman na an ka jamana kɔnɔ baɲumankɛ ninnu fɛ ale ni lasigidensow fɛ ji ka da o sɛnɛ kan mun ni mun sera ka kɛ mun bɛ senna mun bɛ se ka kurakuraya ani minnu bɛna na jɔ olu bɛna na kurakuraya cogo min na Mamudu Dafe y'o bɛɛ lajɛlen ɲini u fɛ a y'u bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka na min ye Seko ni Dɔnko ale yiriwali baara kɛ ka sɔn ka na minisiri ale ka wele jaabi yaasa cogo min na u bɛ se ka Seko ni Dɔnko a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ diɲɛ fantanw olu la cogo min na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira aw ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Jaba Sidibe an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na yan ka Sori Kɛmɛso fo min ye Bayiba ye mairie du district kɔnɔna k'ale fo Musa Togola k'a fo États-Unis kaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokayi na Las Vegas kaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ n'o ye Siriman Bacile monsieur le maire le jeune Cɔrnɔ Umar Asi Jalo k'ale fana fo min ye Amadu Gasama ye k'a fana fo Bako n'a ka maaw suguba kɔnɔna na Mokhtar Dunɲɔ DC Transport k'ale fana fo ministère min bɛ yen n'o ye administration territoriale ye sa ale chef de cabinet n'o ye colonel Abubakar Ouattara ye Abdramane Ouattara an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn u n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Keba k'i yɛrɛ fo n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya.